Amena ndado kidal situation na ameka kibaria onyini ay sege luke kana mbolo da fendo kiseka kodo be ka ke kidal ako vraiment nabe en kuma suli doni en société civile en population bolmo do de be ka tenter kube kidal jeunesse manipuler Mali armée kama kube kidal jeunesse manipuler Mali force de l'ordre kama do be ka tenter kube kidal ka do demsenu nu akliche amna ala tafuye Mali bede ka kan Mali territoire be yoro demsenu mo san demseni amna ala tafo est-ce qu'il y a famu am nouvelle moun don amo fo a situation na ka klaka ala tafo demsenu moun me ka ni barake ou ka bara dabla sema de bujukoro français de bujukoro ou be ka manipuler de wante jeni mo shika koye etaka ka baraka kana koshi amena andado à la 100 est-ce qu'il y a famu amena andado à la 100 ni wakati donc o temelen ko na mbora kidal situation na amena Burkina no yo wagadugu kunu kaunchara parce que Burkina premier ministre Shogel ani Niger premier ministre rencontre bele pas de ke nyame ko baw de wolola uma klu ka rencontre ere décision tali la un kaume ko Burkina tentative de coup d'état comme fait kaken en tout cas rumeur nous circuler là ko kodo comme fait gagner mi Burkina bon anyebe sedao jahilina sedao nafiki jahilin olu fana be communiquer do ke ka communiquer mi bo ka ira ka foko kodo be ka ke Burkina ka be ka olu joro amena o communiquer amena o fana kala vraiment ka communiquer ka konoko ka da au kloka au ka bo akalama donc ani o temelengo ibaye ka fo général Gamou ambora ka image soro un image publié page ka Gamou mata oroshi avec Kidal Gamou ba akabara Gamou ba akabara tanflafili la bi ame wakati mukonna la donc bolmo aya partager nous ne bena ke information nye amena min daw masan nogoni na kalamani vraiment aucun bon information mon kalama 100 donc je veux le maximum de partage à partager kaka kerbla aka chem aka ucha est-ce que vous voyez donc ni thé ashura le meilleur thé au Mali consommer le thé ashura arôme mimbala goût mimbala saveur mimbala c'est incalculable à consommer au temelengo ka anga shérif ka fo chaque shérif tiami aidera kabako frati ala shérif ka so kabako frala fura munu na ka impana bade ma tension diabète furudimi rendimi kodimi shérif ka numéro 75 64 10 75 64 10 o temelengo ka da au beklo ka chaque shérif tiami aidera ni kabako fura wore nana min kain aramadew nyeksema ni nya kwala be falaka o boala be nogo boala ni mo munu nyeji be bo mo munu ti yeli bake mo munu falaka bugu mu nyela aw jija gata chaque shérif ti amengane furain aka aw nya kwala na kwala abaye abe lafia badi ani dimin kera dilero doulere ibaye ka fo ti amenga fura ay anana ne fura kura do e ni o fura ngala wallahi abe douleur pa minute turu konala donc ni munu mo be fura na abe woleli ka 75 64 10 75 64 10 o temele ga nga kutubu na nga wali fo shegu la sana kana bele abe segu atita ate mochi ko na gelara maliko la wulibe ke ka segere na afo amba denga fo shegu fiti denga shegu sugoro fo mugadam kamara mouvement jeka bara Cheikh Ahmed Tidiane Tera aka foli o blebele bia mouvement jeka bara o be para mina maliko no implantation na mouvement jeka bara foli no ka Cheikh Sala fo kanjalo alere fay segu dawda kanjalo fo yan fo tuba kura morke ka kuma mancha mo muno mo bala mbaka numéro di uma inbox la donc balmo amedo information ngono bref ambora san ka kuna foniaw soro kabri sogoma kuna foniaw tirama jaw tirama mais anga segesegelu ke ali yani mena ni émission damne nye woleli ke ka segesegelu ke ka ko ka nyene ka ntega da kiseka parce que Kidal ni wakati na ibaye ka fo mangando kun éclatera Kidal donc on a marché a décidé Koube marché Kidal
Mali sarasiw kama, Mali famaw kama, Mali polisiw kama, Mali finitigilakaw kama. Ou ka objectif kungwe mune marche konna la mbalmo ay objectif une la mere amna klakana anda do ala. Ou kunga laine mune ou ka marche konna la. Ou marche min ke ku ka laine mune parce que na klibala armée kelenga kidal offensive damne. Ka kidal reconquête damne. Masaranga shokelen tala. Offensive damne le. Iba e ka fo demsen jakulu do de willa kata kidal kata mwo ka soti. Kata mwo ka duti, kata mwo ka nafolota, kata mwo ka uka warta, kata mwo ka bienta frigo bala, matériel sugu bala, climatiseur bala, aramadou mwoye fon ali balo bala, tara aramadou nga dakari, ka mwo ka balo mene ula, ka mwo ka katani mwo ka matériel. Donc armée kelen sisa, ka kida le récupérer pour sou nale. Balma wele de blala. Gamoun nale, yoro gamoun gara gouverneur e kidal. Gamoun ti klongere, gamoun te blagere. État e communiqué bla, gouvernement e communiqué bla ka ira. Comme mougo nie mougo ka minache. Mougo itara mougo ka Dakar ka minaminta. Mougo boulani mougo ka minami. Ko sutura kono, ko nyogo legu kanakala, nyogo lamala kanakala. Ou ye délai do di. Ko bega tiga minan déposé. Ye minan minan ta kele konala. Kata mougo ka duchi ka minan ta. Kika tika minan déposé. Yoro fora, lio fora, kata déposé gouverneur ou bien policier. Lio diaramadeo ma kaita minan déposé. Bolmo. Délai min dira délai nana se. Mogo ma songata minan déposé. Jeune mounouye minan ta ou ma songata minan déposé. Ou ma songata minan bla ou bla orola. Est-ce que état se qui sigi ko ladjewa? Est-ce que gouverneur se qui sigi ko ladjewa? Au lieu de flainer ka marché donc état nana kana mun barake pour sou willa ou ka contrôle là ou ka sege là ou tara ou beka de dou en dou de maison en maison. Mogo menan chien, mogo bolo chien, mogo wolfen ta minti taille ko parce que armée beka offensive ke bolmo iba e ka fo anga finintigila ka ou tara en matériel ou récupérer. Ou tara bien récupérer. Ou tara a minan menekala. Parce que kangar kundara ko bekata minan bla nogoya la fo teke mogola mogo te poursuit. Mais ni mata minan bla ni armée willa eta willa ka sege la kata wal minan soro ega du kono ka samakana balmo ini sanction minga ka obe bika ini kasula taga minga ka obe bika ini yangili minga ka o yangili obe daika o bara mi meka kere aba kalama ka fo ko de madia demsen do we demsen do de willa bi ou manipuler le sema be ka do manipuler a do manipuler le de l'extérieur au lieu de willa ka marcher anga sarasou comme ya image do cinéma mais nto image bla pour que anga mo munu me propagande ke anjugula gawo ou kana image ta kube a utiliser ka ke fenre quoi ou be ka bo ka marcher demsen munu yen nga kidal ne jiginula ne tigerula aw ma fo ka ou be bo ka marcher mo foi kama fo Mali armée moga munu bora kana au sécuriser moga munu bora sa kana au libérer moga munu bora sa ka au po terroriste ka mara kono kana ni lafia kana ni bolo kana ni dumune ka ikol so daile aw de be boga o be marcho la vraiment kidal jeunesse ma do abete me moga munu yenenge net tikeraula billahi net tikeraula ninte aw jeunesse aw tangere yen jeunesse kono Dieu ko jumɛn bɛ n'aw m'a kɛ pour que ka finitigiw soutenir ka finitigiw galabu kɛnɛya finitigiw ka se ka kɛlɛkɛminɛn sɔrɔ olu kɛlen ka o bɛɛ sɔrɔ k'a demander an ka autorités u k'u ɲɛsin Kidal ma pour que ka taa aw bɔ bolo la aw bɔlen bolo la k'a ka taa n'a ka matériel ye a ma sɔn armée wulila a ye matériel minɛ dɔw fana bɛ bɔ k'aw bɛ marcher a m'a ka kɛta kɛ mɔgɔ minnu bɔra ka marcher a y'an bɛɛ kuma sulu an jeunesse bɛɛ kuma sulu aw man ka nin kɛ nin taw ka ko kɛ ta ye n'aw bɛ miiri aw man ka nin kɛ aw t'a dɔn aw ye nin image minnu kɛ c'est vrai on t'a image bila mais mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka image sɔrɔ ka taa utiliser à d'autres fins mais ni état ma nin kɛ o imaginez rebelle ninnu bɛ taa nin yɔrɔ ninnu de ta ka taa fɔ k'i m'a ye ko pourquoi olu y'u yɛrɛ ta pourquoi olu ma sɔn Mali armée ka nali ma u bɛ taa kɛ prétexte ye ko parce que ko ni Mali armée nana ɲuman ti kɛ u bɛ taa fɔ ko ni Mali armée nana k'olu ka sow bɛ ci u ka duw bɛ ci ko état sigilen
ko état te fait foyi boala o de la état n'allait akoko be damaga kan sharia la al ni kunte état fait est-ce y a al ni kunte état fait al ni kume ato terroriste nous fait à partir du moment où armée nana armée tnase mokoma tant que ma terroriste ya wale ka armée tnasima ni bi ga sigila ima dangarge mokola armée tnasima e aketo ou be malidene donc me fli de kono donc kun tourner no donc kun ta do ba ke ketcho mina et état n'allait qu'au barake donc demsen do menela au cadre konna la oh demsen jekulu do frayon au peka boka marché kuma jeni mali armée n'allié comme mali armée be go lu toro ko lu be ka sengé il est temps ni ne be dabla citoyen be kele ali Bamako ni madia Bamako ya ni madia coup d'état kele est-ce qu'il y a fond ibekala mo mina chien mo ka yoro kari a fon yera betala kasola ou bien o kana nu ka matériel wi minelu kera ola ali 2012 coup d'état là mo pieli ka recherche klala ka ye ka tout ka mineu la a d'autres kasola o tise ka dia mo shila soutien total à l'armée soutien total au gouverneur soutien total à la police de Kidal o be ka ni bara minga ni ne be kete o de la nanana il va falloir état ka jojo la parce que il va refaire no de kun jamana ci dans le passé il t'a soro ko koronvela oro do kume impôt sara courant sara il faut que olu ka dabla citoyen be kele ni impôt be sara ni ato ni Bamako impôt be sara chokom na Kidal il faut que impôt ka sarate ni courant be sara Bamako chokom na Kidal il faut que courant ka sarate an kana mogoshi dege nogoya la an kana mogoshi dege facilité la an kana mogoshi dege est-ce qu'il y a famu hona parce que o de be na ni Bamakatia o de be na ni demsenu nga ato uku bambarama kana ke finiai o de be na ni oe Kidal demsenu be traité chogom na Bamako demsenu nga traité te kay demsenu be traité chogom na Kidal demsenu nga traité te mogoshi de monsani mogoshi donc état ga responsabilité ta état qui assume mo munu ni barake wa mo munu jeunesse labo bi Kidal anyemoko beka mine sans exception ou ka anyemoko mine RB chi RB clé mo munu be manifestation kofe ama yini état fait que l'état s'assume à beka mine parce que ba don ko be kolokolo ni ne la ni Kidal demsen do be Kidal demsen betere jeunesse mega nga Kidal na fanga défier wallahi bon ko mo were ba ke région were mo were ba ke yono were la mo were ba ke pour souka ni barake kiri ka barake parce que délai dira kaina ni minawie a diala no gasro aw betani minanta ni armée kuma offensive ga kum se ka ni minan sora ni mali armée kuma offensive ke aw ka cheya kum se ka ni minan sora armée offensive minke kana ka ville libérée ngore ato aw sera ka ta do ga Dakar est-ce que oui aw ka cheya oh armée kelengo ka kana no minay pour que al état to kana cheya pour que kana fo est-ce qu'il y a famu ko vraiment armée be ga do soutenir doka parce que biube fa ga gamun to ko chenga gamun ga baragela abulu amanga sike ko lay quoi donc no décision minta kay nani mina ni mo munu mana ni mina ni mineli kerola état ka mo mine ka demsenu mine o nyemo ka mine balmo Kidal demsenu manga boko lu be marché o manga ke quoi beka nga boga marché pour Kidal demsenu beka nga boga marché pour Kidal demsenu donc ni oro la il va y infiltration ne be ne ba don do de beka demsen munu mbora kanike do de beaucoup manipuler do de beaucoup instrumentaliser ama do al sa sema ka influencer be mo do ko esiabo ou ka bon manipulation kono état qui assume demsen fin menela ni na tibla parce que autorité de l'état ça doit commencer maintenant par Kidal ni hina make Kidal hina tna ke Bamako hina tna ke injustice au cours avec keleli ka damne Kidal parce que il va donc o de koronfela tien quoi impunité fanga de boyana koronfela la trop o de a to laisser aller parce que ikume kojugu ke a wakati fanga kuntana moyen untambulo ibe sira ale ka kangar na dimsenuye o koronfela yoro do kunte impo sara il faut que o de ka dabla bi ame wakati na est-ce que vous voyez non donc il est temps la police de Kidal doit s'assumer. Demsen te bo, marché ben interdit le ou ka état d'urgence, ou ka décréter Kidal. Non, état de siège. Ou ka état de siège décréter Kidal. T'as ni état, ni gouverneur marqué, et attends, ni gouvernement acclimaté. Ay gouvernement acclimaté. Kou ka état de siège, ka décréter Kidal. État de siège de me fanga di, autorité militairement. Na sigale no tchao tchela.
qui veut dangar que stabilité là, qui veut stabilité menacée, à petit mine, inégalita là, petit mine, qui convoqué, qui l'a tout nous, inégalita là, ou a état de siège, ou a décrété Kidal. Tia kana malo, a kana fagani malo ere. Kidal jeunesse, a kana fagani malo ere. E farafina bega koule ni aouye, Dieu bega koule ni aouye. Aouye am balichou, cléante slogo, Kidal offensif d'amnele. Am bega nga bara blanc, bega au soutenu, am doua ou la kolachou, babula, bega nga karamgo. Et na fura kaou de bena kanam, kaou de bena koga marché armé kama. Ah, tche, ayan la moloare. Ayan la moloare. La population de Kidal, on est dessus. On n'est pas dessus de tout le monde, mais on est dessus de certains comportements. La population de Kidal. La jeunesse de Kidal. Nous sommes dessus de vous. Vous ne devriez pas organiser des marches pour protester contre l'État. Imaginez ce que l'État a fait pour vous. C'est l'État qui a instauré cette grande offensive pour libérer Kidal. Vous n'avez pas le droit de défier l'État. Et surtout pas à ce moment-là. Pas à ce moment-là. Il faudrait servir de prétexte. Est-ce que vous voyez à la communauté internationale pour dire que certaines personnes sont marginalisées? Ne donnez pas le temps à l'ONU de faire des rapports sur l'armée. Pas vous, la population de Kidal. Une partie de la population de Kidal, pas vous. Il faut que l'État s'assume. Amé fait État qui assume. Les organisateurs de cette marche-là, il faudrait qu'ils soient interpellés, qu'ils soient jugés, qu'on les montre comme des exemples. Il est temps que l'autorité de l'État revienne sur le Nord et dans le Nord. Est-ce que vous voyez? Donc, à ce niveau, Mima, il faut que Mali autorité qui doit joro. Parce que, na yenindia ne fanga défier torene. Ni nindiara ni koma bon na tomok tu jeunesse ba ake. Gaoni jeunesse ake kuma tseka fo. Yoro waro jeunesse mana ake kuma tseka fo. Ni bonga ko jeunesse ake kuma tseka fo. Abe foga be ke Kidal. Ko adja ka kera Kidal ko koma boala ko pourquoi? Bon ma ko ni tseka ke yaw. Allez récemment marché do annulé là. Donc on va couvre-feu état de siège. On va instaurer. Est-ce que vous voyez? On va châtier de la plus grande des manières. Vraiment, c'est une honte. C'est une honte pour la jeunesse qui est sortie pour manifester contre l'armée. L'État ne doit pas reculer. Est-ce qu'il y a un mot? L'État ne doit pas reculer. Il faut faire des angles. Parce que ni manque à quai, ni imagine. Moi, il n'y a pas de imagine bla. Mais, État a fait qui assume. Que les responsables soient arrêtés. Ou quand il a télé là, béga don, avant akli sigi malikura kola. Akana dia, tche dokerare. Anga sera soubega sacrifice mingue. Nos militaires sont en train de mourir. Et quand armée daouye, ni armée kumana ou besega ni minamene nununa. Ni armée kumana. Si l'armée n'était pas venue, est-ce que vous étiez capable d'aller arracher ces matériels-là? Hein? Donc vous n'avez même pas la possibilité de sortir. État nana, kana fembeke, kaka liberté dauma, kaka fembeke. C'est de cette façon dont vous vous comportez. Ça c'est quoi ça? On peut pas, on va pas accepter ça dans le Malikoura. De Bamako jusqu'à Kidal, tous les citoyens sont égaux devant la loi. Que la justice fasse son travail. On veut des arrestations, on veut des interpellations, on veut des enquêtes. Nicolas, on vient de très loin. Ani France qu'elle est là, Kidal ko est là. Ani Algérie qu'elle est là, Kidal ko est là. Ani Mauritanie qu'elle est là, Kidal ko est là. Et Aoubena, jeunesse. Non. Vraiment, c'est décevant. C'est décevant. Et t'as un moment où Deli kana tougabla, foi kana tougabla, ou kana blare. Et t'as gagné, mon kamene wani munu menela, bladi de té. Il faut que l'État s'assume. Il faudrait pas que le gouverneur soit affaibli. Donc l'autorité de l'État doit s'assumer, doit commencer par Kidal, à travers l'interprétation des enfants qui ont organisé cette marche-là. Dans un pays où on autorise les pillards, on sait qu'à quelque chose dit. On sait qu'à pillage conçoit. On ne peut pas accepter les actes de pillage, les actes de vandalisme. On ne peut pas les accepter.
a te se ka kɛ am se ka ko do be se mais Kidal a te se ka kɛ Kidal c'est un sacrifié de kanindi au population ma ngani kɛ au ma ngani kɛ ceux qui sont manipulés par la CEMA arrêtez pendant qu'il est encore temps arrêtez pendant qu'il est encore temps Otemale Burkina kunu a information do soro information munu ba yira ka fɔ ko Burkina rumeur ku mega circuler ina fɔ ko tentative de coup d'état mais anta nyedo akokera kechomina au même moment où Shogel et Joachim no Burkina premier ministre ani Niger premier ministre olubi nyoye la ou décision pele bauta kubna AS monnaie au créé obna AS ko télé ame bo min kalama donc be fera Burkina yanga min tourner on est là kunu wele blala aux environs de 23h minutes ko beka bo ka yongo soro ka fake janfa be mo munu ngono akara sara sekunda akara société civile kunda ka wuli ka fake pour que o ka janfa ka che o ka janfa kana se ou ka dessert est-ce qu'il y a femme donc au bara mingera iba e ka fo ayato armée galabu to kenara ay président akili sigi ka jigi sigi ame bo min kalama président ma ka bara la parce que ni tentative kera ni mo yera so ni mo no yera janfa la ou beka ngamne mo be fe ka Burkina déstabiliser a beka ngamne capitaine Ibrahima Traoré willa a beka o bara min ke CEDEAO de communiquer bo kale sigile me ga Burkina ko arrestation me ka ke kale sigile me ga Burkina ko be ga opposant mene kale sigile me ga Burkina ko be ga société civile mo mene kale sigile me ga Burkina ko mineli be ka cha ko il est temps ko ka dabla ki tola est-ce qu'il y a famu kana situation sécuritaire là ini choix ni fate juru sara est-ce que vous yon sera là ay abega a ke ka occuper les no ka préoccuper les no ka jorole mais situation politique comme ngomina bena cha avec la kana ko situation sécuritaire ko to be ka dégrader ay be sida on ngani ala o be fen ou te dore ko re o be fe ka fo ko Burkina desserade mais o desele no ko fo o be fe ko be Burkina baga ko buda do ka situation na est-ce que ay ni mbo sida o ni te Burkina politique intérieure est-ce que sida o ka nga fo Ibrahima Traoré comme on a fait un déstabiliser car nous est-ce que c'est là où on a communiqué avec là pour c'est là où de Bora qu'a communiqué avec car il a qu'à fort que général à toi capitaine Ibrahima Traoré qu'a avec un bara mononque arrestation mononque société civile mononque ni Francis Donou là ni Toubabou be fait qu'à doula pour que Burkina Nyami capitaine Ibrahima Traoré be qu'à abemne kelengele ou be qu'à janfa fait que ou be qu'à piège fait que à piège be qu'à écarter waba do kosaina Burkina France ka espion nani nemene a digile mula o be ka CEDEAO bla c'est ma première tardon c'est ma première fois ne regaye CEDEAO ere ka communiquer ke coup d'état ma ke foi ma ke ka communiquer ke ko opposant me ka mene est-ce que o CEDEAO ka sray opposant mene lio est-ce que CEDEAO ka srado aya bo CEDEAO ye CEDEAO ka mune bala opposant sara opposant mene la opposant donan na fali en faka do en chuta CEDEAO ka mune bala en réalité la CEDEAO cherche à faire libérer les 4 espions français. Ni français ka espions nous m'a libéré. Il va y avoir obuna fronto. Français Burkina Jamfané Ngouno mais abedon. Oui Mali Jamfané Ngouno mais abedon. Ils vont soutirer des renseignements. Donc Macron sait qui clé tourner parce que relation tête tourner Burkina ni français. Macron sait qui clé avec comment capitaine Ibrahima Traoré fait. Orela avait fait quelques dossiers CEDEAO là. Kabena CEDEAO bla est-ce qu'il y a famuni mbara là. Mais peuple burkinabé au Ghana sonné. En même temps, quand on Burkina situation sécuritaire, quand on a dégradé quoi sécurité, on a Burkina, quand on a olujoro, quand on perle no, il y a quoi dans mi, quand on perle quoi on a Burkina demain, qu'a insécurité clé. Biria ou y'a donc insécurité au Burkina. Récemment dans l'attaque de Djibo, Burkina, le Burkina a tué plus de 1000 terroristes. Est-ce que Aoubora ka Burkina soldat félicité? Mali Bora ka terroriste ou faga? Kidal, est-ce qu'au Boraka Mali armée félicité pour la prise de la ville de Kidal? Yoro au maboko logique. Pourquoi au même moment au Barabe ka kewatimna si ça Burkina Willa avec la sécurité ta en main avec la terroriste ou halaki ay bâton wolon bla créé pour combattre les terroristes. Bon au même moment les CEDEAO be bokale be communiquer que Burkina situation me galé jora ko be galé khami ko Burkina situation me ga kamanaga parce que au stranem be ko damado de là. De 1, AES, Burkina Premier Ministre, Ani Shogel, parce que au bas dans
Shogel est tchemie quoi. Ba fo konama comme Burkina ma. Konama Burkina papa. Quand ni mogo mi flene ko ka premier ministre ni mogo mi flene ka barango ya damne. Ou ka premier ministre ni mogo mi flene ka jango ya damne. Ka se Niger premier ministre ma. CEDEAO ba fo ko ni fere de tiketo pour que ni jamana saba ka bo CEDEAO la. Parce que CEDEAO ba fo ko ni ko inda Shogel ma. Ko wallahi ko sama soro mali bora CEDEAO la. Tellement que vous êtes Shogel ton, tellement que vous êtes Shogelien, tellement que vous êtes faire un match au Rabakono. Au delà où télé a une tentative de coup d'état, ou un coup d'état a échoué au boulot, ou un coup d'état a marché, ou comme fait fanga tragédie mingue, a fanga a tiena au boulot, a bara masekanya, a kera échec total. Donc, ou comme on a gagné nous, ou ta don, ou ba ketcho mina, ou beka CEDEAO de plat. En même temps, Franciska, mougo mounou fene boulot, ou djigibe ou nou fene ga. Or-là, le mois de janvier va être très très décisif. Abna don, CEDEAO janfa mimbe akono, abna don la yini mimba akono. Or-là, Mali Burkina, ane Niger ou tout nous sigede. Parce que beba don, Franciska CEDEAO kokoro, beba don, ils sont en train de se préparer pour que vous ayez des sanctions tchoukou bi anga, koubanga économie plombée. Mais Mali, Burkina, Niger, Shogel nous y plan là, ben balmo, abena da aukloka, nama fo bi, sini ou bien sini ngene. Ou ye plan ni fere mi labe AES cadre la. Balmo, warko, klonge ni fembe kabo, warko bara bana kapa. Warko, a bana kapa ko beki akilat ke chikisigi be orola. Ou ye projet mi mina ke dar la rapidement pour que pays ou ka se kouye raso. Projet mi terrestre, ou bena telia 100. Anogoni na terrain abo Ouagadougou kana Bamako kata Niamey balmo lu projet munu mena exécuter immédiatement pour que jamana nunu me se ka dunyo na chogomina o temelengo balmo mena conseil d'ordre ça AES. Il va falloir que l'AES accélère les choses bi ame wakatimna et la pression est un peu du côté burkinabé terroriste ou ka kelela. Il faut que AES ka tilia est-ce qu'il y a famu déjà vous ka programme on bengera ka ko AES ni risi ku bolo di nyoko ma jona risi ka AES teme abata bara minke benkero ka jona rapidement ku ka fereke AES ni Poutine ou ka nyoko rencontre ka sommet do wallahi ne be kuma do fombalmo ne folo de ni kuma fo wallahi autorité be ne ka kuma me ne de ko ngo ka sommet do ke AES risi balmo ou ya kuma fo ou ka conclusion na ko ka tele ko AES ni risi ka nyoko rencontre mbalmo akuma fora wa o feneb na ke dardar nina anogonna mbalmo ne be kuma do fo mena proposition do ka rapidement ay ni partager ko djugu nga proposition nke jona ay ni partager ko djugu est-ce qu'il y a femme c'est-à-dire bi ame watim la pression est un peu du côté burkinabé terroriste ou kelela parce que il va falloir c'est ça AES ka war faranyoga ou ka keleke minan chama avion bi amogobe avion de chasse chama là il nous faut beaucoup d'avions de chasse au avion de chasse ou kanana non nana 500 dardar là donc à déployer Burkina donc à déployer Niger parce qu'il faut qu'on multiplie le nombre d'avions de chasse au Burkina. C'est vrai drone me barake mais c'est qu'avion de chasse ou jorake avion de chasse ka telin drone quoi en même temps missile nous me drone là a missile nous ou daka tia quoi il sera voki be drone missile chi mobile ça dit mobile kelena quoi tu sais que faut mobile ka ke tam quoi est-ce que vous voyez bon les terroristes ils se sont adaptés ou adapté stratégie là ni drone et missile félicite ça et bah au boulga yerekere nous yerekera il faut des avions de chasse il faut beaucoup d'hélicoptères pour pourchasser ces terroristes en même temps hélicoptère ou roube mitraillette minkula au bal daka no ni drone missile. Est-ce que vous voyez? Et Sukhoi nous Albatros, mitraillette bolula, ou daka nogon, est-ce qu'il y a famou, ou bedaka nogon, ni drone à missilier. Donc l'utilisation des drones à Jodabe, mais ça coûte extrêmement cher. Donc en même temps, même en efficacité aussi, ni drone ou dégâts il faut des avions de chasse, il faut beaucoup d'hélicoptères. Il faut que hélicoptères nombreux kacha Burkina bi amewatimna. Il faut que hélicoptères nombreux kacha Niger. Donc dans le cadre de l'AES, ASK Atilia Jona ka hélicoptère ni avion badensa. Donc nous ça n'a comme donné même Maliburu. Dans un premier temps, on va sans AES de toi là, mais
avion nous me seka intervention ke AES jamana be konnala ou ka autonomie be bolo ou mana terroriste yorom ndoro ou be intervention ke oni jamana sabay armée ono erati fangele fe me ke AES ou ka armée ka avion yi donc avion de Sukhoi chamangana AES tokola et Albatros chamangana AES tokola système de défense anti-aérien chamangana AES tokola il va falloir on ka multiplier parce qu'il va falloir vraiment qu'on intensifie la lutte contre le terrorisme au niveau du Burkina. Il faut que Burkina taque à accélérer. Il faut la livraison de beaucoup de matériel de guerre au Burkina et au Niger pour que Baran nous mène. Donc, nous avons une proposition là-bas. Ka Aufo, ka Barkada, ka Balmakena ou Dengue Famaras, je chercheur. Donc, ka Foye, il y a une vidéo, Cheikh Soufi Ibrahim Boire, non Cheikh Soufi Lassana Kaneka Kalande, aka kabako tulumi nabe aramadon ka manja daika ka dawla daika ka boya daika ni be ni tulumi ni be commerce la ape garsiga yirewa ba to jama bi kirika donc pour que kan tulun sora be welel ke 75 58 76 32 75 58 76 32 ne wa shamsia tulubaray ni aga safne ni safne mo bi kirina ka koju ni ba ko abe garsiga foni ape siru tiga abe dabali lakari. Est-ce que vous voyez, avec la daoula dima, ka boya dima, ni safne, abeka yinenga commande nere ba, nkwa la domodo. Et, ebe wolele ke pour que la commande 75, 58, 76, 32. 75, 58, 76, 32. Ote malengo, Cheikh Soufi Ibrahim Boire, aga diabeti froid. O dagabana froid nyanama babula, di mgodo ma, wallahi ou yata kuka to contrôler to jikina. Donc, ni mgo baga diabeti froid la, iptika to contrôler ka sorokana froid. Ni ya taba bouton do ndamado dima iba ta wakati mina dogo kun kele bitika to la iba so diabète be kati a fura be diabète stabilisé ni mako bala be welel 75 et 58 76 32 ka Fatmata Nyan Batuli fo avec a paraminke vraiment ko be welele no festival kay kumben ko be ka nyon soro kaya e festival ndabo de ka Mali culture re aussi amba fo vraiment aka para aka chesir la ka Malien pe fo. Assalamu alaikum. Ko ala ka sankura ere dama be bonane bonne fête.